kɔnɔboli solila togo togo k'a bɛna basa sɔrɔ a kɔnɔ kan n ka foli a b'aw n'o ye Bambada City le Guy Noir kan Amara le Guy Dimanche Noir kan ka bɔ bi n bɛna kunfɛnya kunu a y'a filanan d'aw ma ni mun bɛ fɛ k'a kɛ i ka aminako dɔw la n'i bɛ se k'a kɛ o ye kunfɛnya kunu fɔlɔ ta dira n'a ye video lajɛ segin i bɛ video ye i bɛ se k'o lajɛ nin ye filanan ditɔ la ye n bɛna a verse kalan pour que a k'a lamɛn parce que a ti n kun na quoi kala rabbi ana yakunu li waladun walam yamsasni basharu kala kazalika allahu yakuluku ma yashau iza kada amran fainama yakulu lahu kun fayakunu. Surat Imran verset 47 ororo Surat Imran verset 47 o kun fayakunu n bɛna fayida dɔ d'u kan n'i bɛ se k'a kɛ i b'a lajɛ i bɛ jɔgo fila kɛ n'i ye jɔgo fila kɛ fatiha siɲɛ kelen i bɛ sɔrɔ ka comment dirais-je même izaja nasrullah siɲɛ kelen jɔgo filanan fatiha siɲɛ kelen alam nashara siɲɛ kelen n'i ye salamu bila i bɛ asagafurulayi kɛ asagafurulayi siɲɛ 100 alamusali mun y'i diya siɲɛ 100 i bɛ sɔrɔ ka aya in de wurudi Surat Imran verset 47 i b'o de wurudi 236 fois n b'a fɔ a k'a lamɛn kala rabi ana yakunu li waladun walam yamsasni basharu kala kazalika allahu yakuluku ma yashau iza kada amaran fa inama yakulu lahu kun fayakunu i b'o wurudi fo siɲɛ 236 236 fois n'i tilal'o la ya fataw siɲɛ 400 n'i tilal'o la ya wadudu k'u b'o fara kan siɲɛ 400 i bɛ sɔrɔ i ka dugawu kɛ aminako mun b'i fɛ i b'o fɔ ni ala sɔnna ma ala b'a jaabi mɛ i bɛ dumuni kan nin fo tile 7 don o don fo tile 7 a ti bila tile kelen ti bila foyi ti bila fo su 7 ni mun y'a kɛ ala ka barika don a la n ye fayida dɔ di kilisi a kan ka baara min kɛ n bɛna fɔ an ɲɛna tu bisimila nɛgɛfa 100 a ba ye numu ye tu bisimila nɛgɛfa 100 a ba ye numu ye u b'o fɔ fo siɲɛ 3 sɔgɔma k'a min ɲɛ la a b'i kisi siraban kasara ma ani nɛgɛ mantɔɔrɔ ma ni mɔgɔ bɛ to ka utiliser a b'i kisi o ma numu ka dalilu an ka jɔnw ka dalilu k'o d'an ma numukɛ dɔw d'an ma ok a y'a abonné ka partager toujours video ninnu a y'a partager pour que an y'a di cogo min na mɔgɔ wɛrɛ k'a sɔrɔ ok ala mɔsɔlɔ ala muhamadu wali muhamadu